Lasa aslamo. Naam. Abin ga nyosri. O kaka. Ambe fatata. Naam. Ninga bara damne. Tiens, o bebe. O fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. الفاتح لما أغلق. آمين. والخاتم لما سبق. آمين. ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وعلى آله حق قدره ومقداره. الحمد لله رب العالمين. يا مرو أبراجع. ولسا أسلموا. نعم. أزدقنا هير الله على قولي هير الله. آمين. لبنغني ما على كاداما. آمين. جمانا مالي على كيشي. آمين. مالي على كالكنا. آمين. جمانا ديون على كودو دكليفة. آمين. على كوبو دكليفة. آمين. أمي مرامنا يريدو على كاتانيفة. آمين. بغني كولنيبا على كوبو دكليفة. آمين. كبو دكليفة. آمين. أمي دوغمنا جرالا على كاتانيفة. آمين. أمي بغدا منا سانغريلا على كاكروتا. آمين. دوي على كاكولاشي. آمين. نبا تشمونا مسلمو على كهير كامبي. آمين. كريجاتي هرما كما. آمين. شوينا بويا كما. آمين. صل على مصطفى كريم. وصلي. صلي. تمام يا مساء. سرابي. وكو أسلمونا موري. نعم. شوينا. نعم. كبين le 10 نعم. mars. نعم. L'année 2020. Tiens. Mars kalo kleta. نعم. Saba flani muga. نعم. Ambe yiri dugu komini konnana. Tiens. Dugula mi jaralay. نعم. Ambi anga bugudala ya. نعم. Sangarela. Tiens. Mbalmake. نعم. Aningoroke. نعم. Unana buguda min tutke. نعم. Katida bogomula kaburu de la komi komake. نعم. Ambo bugudala. Tiens. No lamin sangare ka buguday. Odo. Sayo buy. Tiens lo. Ndogo ke jora o joro la. نعم. No yaya sangare. Tiens. Kambal muso ladu. نعم. Kandi muso nandingo ladu. Tiens. Kamba muso ladu. نعم. No ne tane muso yi. أها. Tane numu jo. نعم. Shuna ambi bugdala ya. Tiens. Balmaya. نعم. Kulenge fende. أي أبدا. Mwa yi kulo ke balmaya la. نعم. In islamiyati nyonyi. أي فيو. Kira sallallahu ta'ala wa sallam. وسليم. Ay balmaya foga gelea ka se yoro la. نعم. Fo sahaba kono gona. أها. Fo sahaba usrana. ها. Juli kileya. أها. Kulenge fende. أي أمي. Ay nyomne. أيوة أيوة. Mwa minu ye kile. نعم. No mabbe. أها. Aga dubi ke tumu. والله سيقاتولا. Beni kileya de bise febela. Tiens. Hey. Ay to nga nyomne. أيوة أيوة كاكا. O beno kileya no balmaya kama. نعم. Nye kulujaw yele. Tiens. Ka stretch dugu boli. نعم. Kana yiri dugu. أها. Kana jarala. نعم.
kana nyeda mbalmo ka nam kana nyeda nsomogo ka tie kana nyeda nkanunga sigatola beni keleya koso wallahi o keleya koso nam o bengele koso nam mbora mali jamana kono aha kan kunshi korwar jamana ma nam kata fo San Pedro nam dugula min to kote tiendo fo ko jidala sigatola kata nyeda ntane muso kai nam amemi wele ko muso je aha tane muso je nam o balma kele koso nam nye kulujaw yele aha ndara nyeda nga chorba do ka kuchala nam min to Amadou Sangare tie alaikum senfra aha la tego na kuchala ndara nyeda ka okera o balma kele ngoso nam mbora bama ko nye kulu yele kata wasulu aha kata nyeda balma keka nam no Musa Sangare tiendo ansaru dini warabado wallahi sigatola o beno kele ngoso nam mbora malla aha ndara Côte d'Ivoire boake nam ndara nyeda ngoro ka Mamadou Sangare tie kaka aba janno balma la aywa o tamuke sigatola o tamo ye alaka dine joli tiendo o tamo ye joli keleya tale nyafe sigatola o tamo binani hinani makare wallahi ani yonje sigatola ani so kadi shuina tiendo buguday na ya wallahi amu gele yananga tananga wala doy nam ami folinye shi aha jarala dugutiki la kawma okaka olu de am bismillah ya tiendo ambu fu wallahi okaka ku kolimando nam ka dugo ku obibe namore almami ba nam amba fu ano kaka ka dugo kai kaka ka dugo nyina fe wallahi namore anga dine nyemugo nam jarala ya aha noy madu jay nam korne aha alaka dine waraba nam silamaya nyemugo tie amba fu danda folimina ani silamaya tonne be nam ka dugo ku okaka ka dugo nyinu fe obibe cew karande fe nam ala de kama sigatola ala ka kanve ami anga nyomene na ala sono nam wati ubina chendeme sigatola il y a un juge nam qui ne ment pas Ah. c'est le temps nam ko kiritigala do de be ati galotige ay ko kiritigala to ya ko wati wallahi sigatola nete mali kiritigala bi sega galotige wallahi jarala kiritigala bi sega galotige tiendo ko nyaba kiritigala bi sega galotige wallahi buguni kiritigala bi galotige tiendo ngo siga so kiritigala bi sega galotige tie jebe juge bi sega galotige wallahi nga wati ye kiritigala nam ko ti galotige ay abada wati bina chawndeme sigatola wala kira sallallahu ta'ala wa sallam wasalim ako koni je labasira nam dine boloforo bi cheya tiendo dine tubu bi cheya nam mo bi cheya sigatola mogo bi cheya wa ko wara bi cheya ha na ko nu cheya boymbe nam ko betoy aywa ko anga barake aha koni barake na ko che tubu na do nam watila Aha. barafe wallahi sigatola galandigu bi do Naam. watila Aha. barafe tiendo ko anyara na nyon shido Aha. watila Naam. ni barai sabara sigatola wati aha ani bara wallahi ma ni wati ni bara bi mo do nam imu do ni boni aha wati bina shido tiendo imu do ni nam kuna sere mi mila ni mo famu fiu Aha. wati bodo sigatola lameu nam aka garbo ke ni mangado bilbala ni wajuli domine nam shisan tan worola aha mali antay jamana nyantay tiendo na sorogo dine bolo fra kere be ne kono nam ko ni ka bara yo de wala ko de nga jati nam o kodo bena famia bena Aha. wanne bi sogo ke je jamana kono ma shitene no che je kono ay sigatola dine do bolo frali aha na njanda fo ye kreya aha ni daro le tukuna wa tiendo na njanda fo ye ala Aha. ni mo mi daro le tukuna wa Tiendo. sabu le pays est laïque et puis démocratique wallahi sigatola jamana est pays laïque dine mani jaw mene nam sere mani jaw mene aha mais on m'a dîné wara wela nyara la de ay o ma kurane mi wele Aha. ala ka dîné nam anyo de wele tiendo mais muna mo bana la ba nam aywa ne a fe mu mal don di chefe tiendo yafo wala don jamane ala wele ngola ka ne fa ka boy ha kana ni karamo do mi misaka islamia de me ah ni ne tisi Allahu akbar parce que mali don di chefe mali don mo be che boro la nam ani che fo bagala Aha. juni nga mo do
Aïwa. ere bolo min ka fo ba no ma fadro malidenw ta fabli Kabako. dine bolo fara boy ni ma mi wele yere la Nam. kene jala ka hanni kerwe Nam. e ka kuma timne ble Sigatola. ni ne ko ne tijaniya misalla Nam. ni ne be kuma e mi tijaniya e bi ne lame wa e da men la Chendo. ko fe mo mi kadiriya o mo ko fo tene ka kuma la ble jamane mita ni ne ko e kadiriya mo ko da men la o bi ne lame tijaniya mo ko tene ka kuma lame hanni manga bora radio la be radio fa ko ni chekera manga Umay. yoro tiyan ko table de Abada. malidenw mo manga ba chena ko fo baga Ayi. tiɲɛ kan ka minɛ mɔgɔ fɛ saga bɛɛ la sabu mɔgɔ man ka bɔ sanu na k'a bɛna bo la Wallahi sigatola. i bɛ sanu valeur dɔn Nam. n'i y'a ye bo la banakɔ t'a la i b'a bo la k'a jɔsi k'a bila i kun Tiɲɛ. tuma dɔ la jɔsi yɛrɛ tante i tɛ fɛ mɔgɔ ɲɛ ka d'a kan i b'a bila i kun Wallahi. a ye tiɲɛ minɛ ni ale ye tiɲɛ fɔ Nam. ale yɛrɛ ye mɔgɔ min ye o ale kungo ye lahara don o bɛ ɲɛnabɔ Wallahi. yɛw ma tu bila sara ye Sangare. don min ala bɛna gunu bɔrɔtɔ nazara ye ne bɛ ka min fɔ n yɛrɛ la ne bɛ ka min fɔ silamɛya la Nam. o bɛna woloma Sigatola. waatiw bɛna tiɲɛ dɛmɛ yan lahara cɛ Wallahi sigatola. silamɛw Nam. a ye to an ka ɲɔgɔn minɛ Ayiwa. mɛ silamɛya de bɛ kan ka ban an bolo k'a to kɛ tɔgɔ ye silamɛya de bɛ ka ban an bolo k'a to kɛ mankutu ye silamɛya de bɛ ka ban an bolo k'a to kɛ yecogoya ye diinɛ de bɛ kan ka ban an bolo k'a to kɛ farafarali ye tɔgɔ ɲini kama Umay. bɛɛ kɛmɛ ka tɔrika dɔ ni taabolo dɔ minɛ n ka se ka tɔgɔ sɔrɔ n ka se ka bonya sɔrɔ n ka se ka jama sɔrɔ n ka se ka wari dɔɔni sɔrɔ n ka se ka lako fɔ n ka se ka lakodɔn n ka se ka muso sɔrɔ mɛ kamalennin min bɛ ka ŋunuma ni kuranɛ ye ala jati yɛrɛ kama o kamalennin de bɛ ka ɲini k'o faga k'o ɲini k'o malo Umay. o ka ɲi dɛ o k'a waa ma dɔrɔn waati bɛna cɛw dɛmɛ Ayiwa. Sigatola. n'i ye diinɛtigiw lajɛ kununko Nam. kana se bi ma i b'a dɔn gɛlɛya min ni ɲani min bɛ ka dan kan ani anw de ka kan Chendo. wallahi n'i ye kununko diinɛtigiw lajɛ Nam. kana an lajɛ bi i b'a dɔn ko gɛlɛya in n'an ka kan Tiɲɛ. Sigatola. ne bi hakili jigin kira sallallahu ta'ala wa sallam Wasalim. a nana ni silamɛ ye Nam. k'a fɔ silamɛ ye jogoɲumanya diinɛ ye ko silamɛ ye danbe diinɛ ye Nam. ko silamɛ ye laadiriya diinɛ ye Tiɲɛ. ko silamɛ ye ɲɔgɔn kanu diinɛ ye Sigatola. ko silamɛ ye ayiwa alabato ni alalabato diinɛ ye Sangare. A bara ci an ka taa yamaru. tuma min na ni Muhamadu Mustafa ye nin fɔ magankaw ye Nam. a y'o ɲininka dɛ ko magankaw ye mun kɛ ka kira jaabi Ayiwa. magankaw ye kira dɔgɔya u Nam. y'a neni u y'a lagosi u ye kumajugu bɛɛ fɔ kira ma Nam. Muhamadu ko k'u ka da la ko maa wɛrɛ tɛ yen fɔ ala k'ale Muhamadu ye ciden ye Wallahi sigatola. O don. ye ashhadu an la ilaha illallah Nam. wa ashhadu anna muhammadan rasulullah La. sallallahu ta'ala wa sallam Wasalim. Muhamadu ko k'u k'o fɔ Ayiwa. ko n'u y'o fɔ ko u bɛ kisi ka Nam. bɔ ale ka nbamuru ma Chendo. n'o n'u m'o fɔ ko nbamuru bɛ yen Ayiwa. tuma min na n'u y'o fɔ Nam. Muhamadu ko kun k'a ma ban dɛ n'i ko ala ye kelen ye ne Muhamadu ye ciden ye Nam. k'o ye dayɛlɛlen ye ka don Nam. ala ka hukumu kɔnɔ Tiɲɛ n'i donna sa ala ka sariya tɔw bɛ f'i ɲɛna i b'olu ta n'i m'o ta i ka dayɛlɛ ma foyi ye Chendo sigatola wallahi. alijinɛ tile ye tawhidu ye Tiɲɛ. silamɛya tile ye kalimatu shahada ye nka n'i ye tile kɛ ka dayɛlɛ Nam. i ti don wa Awɔ. n'i donna so kɔnɔ sisan télévision bɛ so kɔnɔ yan Tiɲɛ. i y'o dɔ dayɛlɛlen ye arajo bɛ so kɔnɔ yan i y'o dɔ dayɛlɛlen ye photos gulon bɛ so kɔnɔ yan i y'o dɔ dayɛlɛlen ye fɛngɛ sigi bɛ so kɔnɔ yan i y'o dɔ dayɛlɛlen ye makila bɛ so kɔnɔ yan i y'o dɔ dayɛlɛlen ye tapi fɛnfɛn bɛ so kɔnɔ yan i y'o dɔ dayɛlɛlen ye Sangare. e y'a faamu wa A bɛ faamu. o ye fɛn wɔɔrɔ ye Ayiwa. dayɛlɛlen ye i ye ninnu si dɔn Chendo. o tuma mɛ ni da kuma yɛlɛ i bɛ nin dɔn wa Ayi. silamɛya dayɛlɛla ye tawhidu ye n'o ye kalimatu shahada ye n'o de ye ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah Sangare. sallallahu ta'ala wa sallam Wasalim. ni ye silamɛya dayɛlɛla ye Chendo. silamɛya dayɛlɛla Wallahi. n'i ye nin kɛ dɔrɔn i Naam. bɛ silamɛya so dayɛlɛ Chendo. n'i donna silamɛya so kɔnɔ sa a Naam. bɛ sɔrɔ k'a f'i ye ko n ti fila fara ala kan Tiɲɛ. a bɛ f'i ye n ti sonyani kɛ a bɛ f'i ye n ti jɛnɛya kɛ Tiɲɛ. a bɛ f'i ye n ti namara kɛ sen kɔrɔ bolo kɔrɔ Wallahi. a bɛ f'i ye n ti n den faga Naam. a bɛ f'i ye ni Muhamadu Musa fa y'i bila min na Naam. ɲuman la i n'a kɛ dɛ Wallahi. Sangare. Sigatola. o n'a f'i ye ni dayɛlɛla n'i donna Chendo. O bɛ fɔ.
Opmani andole dele la wani dele kame dele le fana femu me sokono anyu ye wanyu fam chendo to islamia sigatola mani mo foto waya abada ni mo boto waya mo mo ngo bana kirela ka ge ni mengamo Allahu akbar Muhammadu ma fo mo shi ko ga mo kana le mo akode ko akana fula fara alaka Muhammadu ga mo foi akana shwenike Muhammadu ga mo la foi akana jene yake Muhammadu ga mo la foi akana namara ke sen bulokro Muhammadu ga mo la foi akana mo faga Muhammadu ga mo la foi ni Muhammadu ya bla bara nyuma mina ayo ke moy alaka pumay e ko go mara te fola mo no chide ko ni Muhammadu bla nyuma min gella ki gulla be ko ke sorry mango ya gemnge ajigi tigale bora maka anana mini ayi ko ji toif chendo tefa ko ya ge ajigi tigale nana rojme madine madine ko ya reso ako madine ko mo du ko awde al ansaru sigatola fara la nyonga ka ala ka dine debe awde ansaru sigatola madine wallahi awde ansaru sigatola madine ansaru lakira kuti wallahi sallallahu ta'ala wa salim tumi ni ala kira bayni bo mogo munu bora kira no fe ko Muhammadu magango yege egene awngene awndi to magaya ble olu de to ko muhajirina ni ansaru kira klebe dine min to ko me jiya kono to de muhajirina ansaru Allahu akbar o ko fe dine wala to ko kunde to wara kunde fi kundi muhajirina wal ansar ansar ni muhajirina de kuma kira kila sallallahu ta'ala wa sallam Muhammadu bidina min do islamiyai me togo min gume islamiya kono o de muhajirin wal ansar muhajirina magangawe minun woni magayi geongena ansaro we madne ko we min ngoni magayi ge bismillah ko wolo farla nyonga ka islamiya kelende me wallahi musufula be ansaro do ku do jeno ka musuni jini ko acil mamba mbotini fale je ko kadi muhajirina mamina na kira na fe kabamaka Allahu akbar kadin tapto njena ko sari islamiya me o mo ko foto ko fo beni kiliani la fe ni chendo kala Momina kira aga nyama begeni de ko konnana Muhammadu fatule abogare bla la kira nonaye sabla ni kalota abogare sara sonja kira ka fatule dusukashi o de abogare faga nasaru ba fa ma ko crise cardiaque o de abogare seligi faga Allahu akbar no ya soro kenguno te de won dugute o mi nga abogare la nge o be confessa abogare sali anyani ni toro la Umar nana blaye me ka so islamela Usman ka koro Umar we islamela no Umar blalay islamia khalifa flana Umar sali deni kile akoso sigatola Umar nana islamia ke boga bila nyani ni sege toro ni toro afabi ni ababi ni pandu be fo mormo bonna Umar so ko misri ko kamru tu Umar la misri ko munga made Umar ni etura islamia bitoy ange faga pour que islamia kabi fato foi maestro Umar la wallahi Allahu akbar kabiye tuwa kola kanugu so almami misri ko krejo yo kaya ay kafir yo kaya abada sellana figo sellana mo wona ka nyeshi edam okay matsalet so go ibu fare zo mo sellana figo de ye Umar faga misri ko ayo sellana figo de Umar faga ngo kunvo itala ko ni Umar de turay islamia bitoy menazra ga Umar boy islamia bi ba ko ka jatela wala way Umar kale sigatola o karaminge Umar boray Usman nana bla Umar nana Usman ka sonna na antuya dala kafirin nuve sellana figo fe ka Usman faga ka suko tige ka joli bo Qur'an ka na figo fe ka be sungolo rema Usman Allahu akbar ngame afana dedima Usman nyani ni sege ani toro ni toro nyani ni sege toro ni toro
dekun ni degun sabo de sarata Allahu akbar sabo sarata sabo sarata kabako men sabo sara nyani ni nyani na dekun ni sagala ko ye mungene ko bi faga islamaya kelen neme bi faga dine kelen ngorota je ka basigi je ka lafiya mɔgɔw ka se ka kisi olu de tɔɔrɔ la fo ka taa sa e min tuguru ko e kan ka jeni tɔɔrɔ wallahi salatu kan Usmana ka waati bana ni dugu in na tew Almami Aliyu nana Asadullah al-Galib karama Allah wa Aisha Allah ye cɛ min bonya k'a ɲɛda bonya Sayyidina Aliyu wallahi tuma min na ni Aliyu nana nafigiw y'a dɔn ni nin tora ye silamɛya tɛ bi an ka fɛɛrɛ kɛ an ka nin kɛlɛ u wulila k'a kɛlɛ u ka kuma minnu fɔra Ali ma y'o dɔn ko Sayyidina Ali y'a darasa k'a tiɲɛna k'a tɛ seli bilen k'a bɔra kira nɔfɛ pour que mɔgɔw ka se ka bila a la nafigiw Allahu akbar aywa o y'a sɔrɔ u ye fɛɛrɛ jugu bɛɛ kɛ Usmana ni Sayyidina Ali cɛ n delila k'olu fɛ yen tariku islamiya tiɲɛ don siga t'o la ni maa min y'o kasɛti sɔrɔ ni silamɛya ɲɛdɔn wallahi tariku islamiya silamɛya bɔra bɔlɔ minnu fɛ ni olu ye ka ban fɛn min bɛ ka kɛ e ni ne la an kan ka faamu wallahi a bɛ faamu ko nin ye kɔrɔlen ye siga t'o la Usmana ye silamɛya kalifa sabanan ye Usmana tile la nafigiw wulila ko f'u ka silamɛya dabila kabako bon u sera ka fɛɛrɛ sɔrɔ fana fo ka silamɛw yɛrɛ dusukun fɔ ɲɔgɔn kɔ ka saga kunkurunin kɛ o saga kunkurunin na o ye Usmana de faga o kɔnɔ Allahu akbar o saga kunkurunin na Sayyidina Ali ka fanga banna a bɛ silamɛya ɲɛkunya la nka se t'a ye bilen siga t'o la a ye Magan bila ka Madinɛ bila cogo di silamɛya ka se ka kolo suma diinɛ ka se ka basigi wallahi joli kana bɔ sirifikɛ siranna joli bɔ ɲɛ siga t'o la a nana Iraq a nana Kufa u k'u ta to yen u nana Asadullah al-Galibi faga fo Kufa misiri kɔnɔ Allahu akbar ko mun kɛra ko silamɛya ka bi a denkɛ Hasanu tugura a la ko b'a dɛmɛ ko silamɛya ka kɔrɔta wallahi n'i ye kuranɛ minɛ k'i b'a kɔrɔta jahili ni nafigiw nankara da i la wallahi siga t'o la ala b'i dɛmɛ walima i gosi la ya rabbi ala k'an dɛmɛ amin tuma min n'o kɛra u ye fɛn bɛɛ kɛ Hasanu na u ma se min u y'a muso wele Jadati binti Ashi ka fura d'a ma a k'a k'a cɛ kɔnɔ n'u ye cɛ faga k'u na nin kɛ u na nin kɛ pour que silamɛya ka buru o fana ye fura jugu minɛ k'a kɛ cɛ kɔnɔ kɛ kɔnɔ ka Hasanu faga Allahu akbar Useni y'a sen da o sen dɔ la k'a bɛ silamɛya kɔrɔta a kɛra di ayiwa Muawiyata taara ni Useni ye Damas ka sanga kɛ Useni segira Muawiyata fatulen denkɛ Yazidu Muawiyata o nana tasuma da Useni kan Damas k'a kɛ Useni yɛrɛ tɛ valeur la bilen bonya ta ka bilen tanga ta ka bilen a n'a balimamuso denw a n'a balimamuso a n'a balimakɛ Hasanu muso n'a denw olu bɛɛ lajɛlen bɛ Useni kelen bolo mara la u ka ca kosɛbɛ kɔngɔ bɛ Useni na nɔgɔ b'a la kabako a bɛ Damas a kɛra silamɛya ɲɛmɔgɔ ala selilaw ɲɛmɔgɔba min tun bɛ yen n'o ye Muawiyata ye Ibn Abu Sufyan o fatulen denkɛ n'o ye a tɔgɔ di Yazidu ibn Muawiyata ye o bɛ silamɛya ɲɛkunya la bi o kɛra sa o t'i ye ɲɛ la bilen Useni fɛ ni mɔgɔ min ye Useni tanu a bɛ fɛɛrɛ kɛ a b'i dɛn k'i faga dibi la ni mɔgɔ min ko kira somɔgɔw a b'i faga dibi la kabako a gɛlɛyara ka gɛlɛya fo Useni ye lɛtiri sɛbɛn k'u caman ayiwa lɛtiri la ko Yazidu foli kɔfɛ min fɔ k'i ba ka da o kɔfɛ min fɔ ka sira ɲini ka taa an faso la Maka walima Madinɛ n fa ka du bɛ yen n mɔkɛ ka du bɛ yen min fɔ ka taa Maka Madinɛ Yazidu n'i ka jɛn ye n'i ma sɔn yɛrɛ na to yan koyi bataki sɛbɛnnen bataki sera masakɛ ma karamɔgɔ bɛ sin ka nin fɔ ten dɔrɔn ko Useni ye bataki sɛbɛn ko k'o ci Yazidu ma k'a sɔrɔ yɔrɔ man ka fɔ ka taa ten yɛrɛ yɔrɔnin dɔ b'a kɔnɔ ye siga t'o la Useni bɛ mini Yazidu bɛ mini dugu kelen Damasi du kelen
Ah, kabako. Nga masaka de tiye nyela bile Useni famille. Ajigi tigele lettre de sebe. Ah. Mais ka sura fasta to e famille lama. Useni. Allahu akbar. Useni jabo. Afa jafa. Ah. Bataki sura le afa. Na. Yazuru ko ko ni jabe kano. Ah. Ay bigi tagorobe. Papier minana. Na. Ka papier ko fala yarama. Ka jabi sabo. Iyo korodo. Ai. Ene getenela. Ijabi papier tane bole au papier chain. Mi jabi yere ka bataki ka kilafu ki jashi ki faga. Kabako. Ago Useni. Na. E ku beta madne daga mumega madne tani magandala. E faga dube madne I moke ga dube ni fa ni moko be fani ba I moke la. Dube ngade ni tora madne ni tora maga kami yago fo kasani mai. Useni. Adogo jitane bole e kan mimi bi. Dumuni te kan mindu bi. Useni adone hal ni asro ni jedu ko fa be sanu ko ni yazidu tado. En yorota la eni bonabe. Useni adon ko ko man ni kabine wolola. Useni abli ko no misigi fa dobe. Allahu akbar. Useni batagi soro minga. Aya bala muso wole lo sukena tuwe. Ago sukena ta. Latri min jabira aflani. Nam. Bala muso ngoma ko ya Useni. Anga yamla anga taka boya. Ala ka hine ka boya Yazidu ka hine. Yazidu muye. Foi. Anga yamla. Aywa. Mo Yazidu fana na ni silife uye. Nyame ola. Ani sola buyeni karamana. Kanu balo. Ku fierebo ka febe kuye. Asato ka denge bla kalfayala. Ka fo denge ejeno denu na. Kana dumini ke mu dumini ke kana jimi. O sale masake jugu nana o do na hakliche. Ko bla Useni na. Useni na ka deme abora chef ishu fesila. Allahu akbar. Kama kama nyini. Nana do madina shufe. Mala tuna tara magan. Na. Kata sanga ke magan. Kufa ka we bataki uchama kaka na islamiyadu. O ya soro Yazidu ka chide mimbe. No ya gala sigide kafiri cheni kala bowe. Na. Abdullah ibn Ziyada dazagola. Ale be basara ale masake bayi. Ashibe sa mugan nani hake mugan durula. Abuka na cheni minge islamiyatu wala hake tala. Kabako. Nunu yu kliga islamiyya kono. Ka cheni ke ka dasago. Ka islamiyya fege ka ajashi. Ka lafu. Nu ye muso cheni mami. Mbo mina chela. Ala kuti. Kabako. Nu ye mabba mingome ubo fa. Nu ye shirifi mingome ubo fa. Nu ye noro tigi minyo ubo fa. Nu ye chen tigi minyo ubo boy. Kira ka disa mi mana ke nu ubi kuma chen ka ubo joshi. Allahu akbar. Ka cheni ke. Kufa ka olu ye bataki mizebe no ere kenwe. Ko Useni Islamiyya trula kun ka Yazidu fe an veya. Ani ibn Ziyada fe an veya. Abdullah ibn Ziyada kafiri yadale. Ne dine de ma veya. Aywa. Useni quality tawash. Letri nana kana. Fo bataki baklenzro. Letri wa kale sangale. Kabako. Kunna Islamiyya de. Allahu akbar. Useni wulla wala ka barma faranyonga. Ani ashbalu. No shirifu kanu yo ku bita Islamiyya de. Ko ta chende me. Olu chende me na kara chogodi. E kara mo ni ko bon. Aywa. Barma be ko Useni kanata. Useni. Ire ki ka obi mo Java. Ku yi fa Java almami Aliyu. Ku yi ko ga Java Imam Hasanu. Kana tairaki. Aywa. Useni ko dine ko de. Na mata ku ko lara de. Obey. Ma wulila ore kama. Na. Mo bi wolo fla ni wolo fla. Kira somo. Na. Ani ashbalu kan yo. Nana waya soro we mo ci gata nyefe muslim. Na. Ibn Akil. Ko kana ke almami. Na. Ko numanu ka ke kritika lai. Ko yani belebele almami Useni kasi. Na. Ye muslim fa. Ka yeleta isa ve ka boka bi. Ka so no ni yona pu. Allahu akbar. We islami chama va. We mumini chama va. Na. We ma chama va idre. Aywa. Ngo bala. Allah sona Useni nana. Na. Almami bay. Useni nale. Na. Uye Useni ni ashbalu nunu.
u faga n'u ye min kunkolo tigɛ u b'o kunkolo ci selilaw ka ɲɛmɔgɔ ma ibn Ziyada b'o kunkolo ci Yazid ibn Muawiyata ma Yazid b'o kunkolo lajɛ ale bɛ ka dugawu k'u ye ko ale bɛ k'a y'a jija dɛ a ka se ka Useni kunkolo tigɛ a k'a faga. Allahu akbar. Imagine sharila ne bara bi cana. Ake patrite pa. Abi jema indo an bara ka ni jema ni maji ka se nda video nun betum. O manga bitabla ya. Jema ro bale dona. Anata adu avec la kanso. Uya Useni na balmo befuga. Naam. Kunkolo tigɛ b'u kaw la. Ka kunkolo ninnu ci selilaw ɲɛmɔgɔ ma. Ko Useni ye mun kɛ? Ayiwa. Ko Useni ye silamɛya dɛmɛ. Siga t'o la. Silamɛya. Ɲani ni ɲani. Wallahi. Kumala surunyana nin bɛɛ kɔfɛ o. Naam. Seko Bukadari nana. Gawusu Kiyasu. Naam. Silamɛya tununnen k'a bin. Bukadari nana kɔrɔta. Naam. Na seko ye kira somɔgɔ don. Tiɲɛ don. Belebele. Ale ye fɛɛrɛ min sɔrɔ min bɛ se ka silamɛya dɛmɛ nin don. A ka kalo kɔfɛ. Naam. O de ye k'o bila baara dɔ la. Baara min ye kɛnɛjala kan. Naam. Ka kisi ɲini o fɛn n'o ye. Min b'u jogo ye. Naam. Min b'u sabati u ka bayaw kan. O de kɛra. Naam. K'a fɔ asagfirullah. Ala ka yafa ma. Naam. Don o don k'o wurudi. Siɲɛ kɛmɛ. Naam. Walima siɲɛ kɛmɛ fila. Ayiwa. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Naam. K'o wurudi. Don o don siɲɛ kɛmɛ. Naam. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. K'o wurudi. Naam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadan wa ala ali Muhammad wa sallim. Wa sallim. K'o wurudi. Don o don siɲɛ kɛmɛ. Ko k'a kɛ sɔgɔma ani wula fɛ. Naam. Wurudi in bɛɛ lajɛlen ye 100 ye. Ayiwa. Ko k'o kɛ sɔgɔmada fɛ. K'a kɛ wula fɛ. Naam. Ko ni mɔgɔ min y'o de kɛ k'i ti jeni. Siga t'o la. I ye kuma in kɔrɔ dɔn. Ayi. Wurudi ko tɛ. Ayiwa. Mɔgɔ bɛ jogo de sabatili la. Tiɲɛ don. Mɔgɔ de tɛ se ka nin kɛ sɔgɔma ni wula fɛ don o don. A tila ka jɛnɛya kɛ. Abada. A ka gɛlɛn dɛ. O de la a fɔra n'an selila an bɛ kisi kun wɛrɛ tɛ dɛ. Seli nana ko n'an y'a kɛ a b'an jogo ɲɛ. Nka o de kɛra o bɛɛ la jogo ma ɲɛ. I bɛ jɛni. Mais n'i jogo ɲɛna seli y'a nakun kɛ dɛrɛ. Tiɲɛ don. Bukadari nana ni wurudi ye n'an y'a kɛ k'a b'an jogo ɲɛ. N'an y'a kɛ an bɛ kisi. Tiɲɛ don. Nka mɔgɔ dɔw ye an bɛ kisi. Dɔw y'o de ta ko hali n'i ka baara ye mɔgɔ faga ni janfa ni jɛnɛya ye. I bɛ kisi o ye nkalon ye. Siga t'o la o nkalon ye. O tɛ tiɲɛ dɛ. Abada. Bukadari tɔɔrɔla k'a nɛni k'a dɔgɔya. K'a ɲani. K'a jate fatɔ ye. Kumajugu bɛɛ fɔra a ma. Aw bɛɛ la a sabali la. Tiɲɛ don. Nka a ma foyi ɲini diɲɛ bɛɛ ni kɛlɛ ni jugu dilanni kɔ. Wallahi. A ma balocogo fɔ. Ayi. A ma sirifu bonya yɛrɛ fɔ. Ayi. Fɔ ala ka diinɛ ɲɛfɔli diɲɛ ka lafiya. Wallahi. Nka a nɛnina k'a dɔgɔya. Ka diɲɛ gɛlɛya ni kaso bɛɛ kɛ. O taara min kɛ. Shamatiyan nana seda o yɔrɔ la. Ayina Madi. O ye sirifikɛ ye. Belebele. O nana seda o yɔrɔ la k'a bɛ silamɛya dɛmɛ. Bukadari ka kɔrɔlen a kɛlen k'o fɔ. Mɔgɔw bɛ to k'a saboter ko Bukadari nin kɛ a ɲɛna yan. Ayiwa. Ala ye a bonya. Salatul Fati dira ale de ma. A ko an k'a fɔ asagfirullah. O kɔfɛ an k'a fɔ la ilaha illallah. O kɔfɛ an k'a fɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu. Al-Fatih lima ughliqa. Wal khatim lima sabaqa. ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقدار العظيم والله ni nge je do wodo so man lo fe ami kishi chendo la ni jwe na ni nge anjogo binyi siga to la afan na ka ban ni ka dogoya ka kuma jugu be fo fo ka bo halala ya lo pew wodo Allahu akbar anyeni na fo ka tasa kabako no almami maliki yu kleke gele ni nyeni ni segela kanu maliki bugara suko kono sambi kono ngani samoro kulisi boala ka tuto slipu kabako me aw nyina na islamia yi sorko wallahi nyina ngera anyina na pu chendo
mali bɛɛ karamɔgɔ tɛ mali la yan min bɛ se ka bugɔ sugu kɔnɔ ni an bɛ tila ka n'an sigi kunfinw hɛɛ ko n'i y'a bugɔra a tɛ tiɲɛ ka dɛ m'o fɔ nka tiɲɛtigiw de bugɔra tiɲɛtigiw de fagara tiɲɛ kama wallahi n'an y'o dɔn ka ban ni tiɲɛtigi nɛnina k'a dɔgɔya i kan k'a dɔn ko tiɲɛtigi min kan ka k'a la k'a tɔ bɛ kɔfɛ siga t'o la sabari alimami alimami Abu Hanifata a taara kaso la fo a ye tafsiri dilan kaso la kuranɛ tafsiri k'a kala k'a bɛɛ kɔrɔ sɛbɛ k'a to kaso kɔnɔ Allahu akbar dɔw k'a sara kaso la kitabu dɔw ko ten dɔw ko non k'a bɔra min kan k'a sɔrɔla ka sa alimami Abu Hanifata ayiwa sɛgɛ ni ɲani wallahi ani tɔɔrɔ Sheikhna Ahmad Mawla ɲɔrɔ o nana kun kana Seko tɛ ne ka sira minɛ k'a bɛ tiɲɛ kɛ ka tiɲɛ dɛmɛ ka nkalon bi a kɛra cogo di ayiwa u y'a dɔgɔya k'a ɲani ka kumajugu bɛɛ fɔ a ma tiɲɛ don k'a kɛ fitinɛ wulila ni jamana cila ye ka nasaraw bila ka na kama nasaraw nana joliw bɔ ka mɔgɔw faga ka du dɔw ci ka taa ni Sheikhna Ahmad Mawla ye ɲɔ tiɲɛ don siga t'o la o kɛra ko ye mun kɛ a ye jɛnɛ de kɛ wa a ye mɔgɔ de faga wa a ye namara de kɛ wa a ye nkalon de tigɛ wa mɛ u balala mun na ko nin bɛ ka n ka silamɛya dɛmɛ an k'a kɛlɛ kabako jɔnni y'a kɛlɛ bɛ sinilawani min bɛ te turu dugu la bilahi o de ye Sheikhna Ahmad kɛlɛbaw ye Allahu akbar kabako sangare a bɛ faamu n'o tɛ kafiri bɛ se k'an gɛlɛya a tɛ se kafiri t'an ka gundo dɔw kafiri t'an taabolo dɔw wallahi o t'an dasira dɔw fiyewu u ye bataki sɛbɛn k'a ci général Charles de Gaulle ma faransi jamana ɲɛmɔgɔ o don ale bɛ kan ka Mali mara général Charles de Gaulle anw denkɛnin dɔ bɛ yen a tɔgɔ ye Sheikhna Ahmad Mawla a yɛrɛ bɔra an fɛ an yɛrɛ den don général a t'e fɛ dɛ a tɛ tubabuw fɛ a bɛ kan ka fitinɛ wuli a bɛ kan ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ wuli jamana kɔnɔ fitinɛ wulila don an yɛrɛw bɛ Ala nɔfɛ sa nka a tɛ Ala nɔfɛ nka a bɛ ka Ala ko kuma fɔ a da la ten o bataki de sera faransikɛw ma jɔnni y'a sɛbɛn kabalakaw ka bɔ Mali la yan jɔnni y'a sɛbɛn o ka monsieur le maire ye jɔnni y'a fɔ ko k'a sɛbɛn de misiri cɛkɔrɔbaw selilaw kabako o y'a sɔrɔ dugu bɛɛ ma a tɛ se ka lettre sɛbɛn tubabukan la maa kelen maa fila o ka commandant de y'a sɛbɛn commandant bataki selen président fɛ yen président ye sɔrɔsiw bila ka na ni avion ye ani kɛlɛkɛminɛnw ye ko ka na Sheikhna Ahmad minɛ a ɲɛnama mɔgɔ mɔgɔ b'a nɔfɛ ko k'a bɛɛ faga Allahu akbar u taara ni Ahmad Mawla ye k'a ye mun kɛ ayiwa foyi Sheikhna Ahmad taala silamɛya tora ka tunu an bolo k'a to kɛ seli dama ye jaba bɛ kɛ an bɛ seli mɔgɔw bɛ faga an bɛ seli namara bɛ kɛ an bɛ seli cɛkɔrɔba sanuma in nana zamzami y'o ye a Seydi Sharif Usmani Madani Haidara belebele o nana ni tiɲɛ ye tiɲɛ don ka na tiɲɛ dɛmɛ wallahi o kɛra ka na fɔ jogo ka dilan ka na silamɛya baya dangɛnɛmaya tiɲɛ don siga t'o la a dangɛnɛmaya wallahi fɛn dɔ bɛ yen a dangɛnɛmayali don dɔ la o bɛ gɛlɛya siga t'o la mɔgɔw bɛ kabakoya Haidara la anw tɛ kabakoya la siga t'o la ni mun ye ayiwa Haidara sera ka baara min kɛ dɔwɛrɛ tɛ koyi Useni Aliyu mago bɛ min na diinɛ yɔrɔ min na n'ale fanga ma se a ye dugawu kɛ ko Ala ka mɔgɔ bɔ ale la min bɛ se Asanu nana o kan ka min kɛ o ma se k'o kɛ o fana ye dugawu kɛ Ala ka mɔgɔ bɔ a la min bɛ se o tɛ dugawu fila ye wa dugawu de tugutugula ɲɔgɔn na ten Sheikhna Ahmad Mawla ka dugawu Chematiyɛnw ka dugawu Bukadaru ka dugawu Useniw ka dugawu o tuma olu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan o dugawu nana jaabi ka bɛn ni zamzami y'o tile ye Haidara Seydi Sharif Usmani Madani Haidara nka diɲɛ dilan man di dɛ ayiwa munna an yɛrɛw de man ɲi wallahi siga t'o la mɔgɔ dɔw tun bɛ Seko Bukadari nɔfɛ nanfigi dɔw bɛ Bukadari nɔfɛ nanfigi dɔw olu ko Bukadari ye diɲɛ waliju laban ye ko wali wɛrɛ t'a kɔfɛ k'a ɲɔgɔnna ma da a ɲɔgɔnna ti da
Ayiwa. Yɔrɔ o masiba kuma ye dɛ. Wallahi. A ɲɔna mɔda a ɲɔna ti da. Voisin de wali ye tiɲɛ don. Kira somɔgɔ dɔ tiɲɛ don. Siyɛtigi dɔ tiɲɛ don. Wa a nana tiɲɛ de bɛ tiɲɛ don koyi. Tiɲɛ don. Mais n'i ko a ɲɔna mɔda a ɲɔna ti da. I bɛ nkalon tigɛ dɛ. Wallahi siga t'o la. Somɔtiɲɛ nana. O nana. O ye ɲɔna dɔ ye. Tiɲɛ don. Siga t'o la. O ka nafigi dɔ b'o nɔfɛ. Olu fana ko a ɲɔna tɛ yan ɲɔna ti da. Ayiwa. I ye nkalon tigɛ dɛ. Wallahi. Sɛgɛn Amala nana. Siga t'o la o kɛra. Nafigi dɔ b'o nɔfɛ. Olu ko a mana ɲɔna mɔda a ɲɔna ti da. I ye nkalon tigɛ dɛ. Wallahi. Karamɔgɔ Ayidara nana dɛ. O nana. Nafigi dɔ bɛ Ayidara nɔfɛ olu ko ka ɲɔna ti da. Siga t'o la. I ye nkalon tigɛ. Muhamadu Madani kun y'a ɲɔna dɔ ye. Tiɲɛ don siga t'o la wallahi. Dugawu bɛ taa n'o ɲɔna mɔna. O kɔrɔ ye k'olu ka dugawu tigɛ minɛ. Dɔnniba. Kuranɛ ye min fɔ k'o ɲɔna tina. Kitabutigi ye min fɔ k'o ɲɔna tina o de ye Mamadu Musa fɔ a ye. Ko kira ɲɔna ti da bamananfini na. N'o tɛ i mana kɛ cogo o cogo ɲɔna kan ka na n'o ma na o kɔrɔ kɛ dugawu tigɛ minɛ. Wallahi siga t'o la. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Ayidara den bɛɛ bɛ fisaya ni Ayidara ye. Tiɲɛ don. N'o ma kɛ o kɔrɔ ko Ayidara ka dugawu ma minɛ. Siga t'o la. O tɛ denw bɛ fisaya ni olu ye. Diyagoya yɛrɛ de y'o ye. Tiɲɛ don. Siga t'o la. An ka cɛkɔrɔbaw bɛ ka lakalan an ye. Ko olu ka dugu la an ka dugu la. Gulɔmi de tun bɛ yen. Gulɔmingile tun bɛ yen. Mais anw faw taara kalan de kɛ dugumakala. Tiɲɛ don. Anw ka dugu la anw faw de y'an ka kuranɛkalannaw ye. Olu de nana fɔ mɔgɔw ye. Ko gulɔmi man ɲi. Ko tiɲɛni man ɲi. O n'a ɲɔgɔnnaw. U y'a fɔ mun kɛ o kɛlɛla la o. Parce que o don minnu y'u bila kalan na olu ka baara ye gulɔmi ye. Siga t'o la. Minnu kalanlen ko gulɔmi man ɲi. Anw ka dugu la. Mais olu ta denw o de y'anw ye. Anw nana n ko gulɔmi dama tɛ bilen dɛ. An faw aw fana bɛ min na o fana man ɲi koyi. Tiɲɛ don. Sangare. I y'a ye wa? Bon défaut dɔ bɛ anw na anw denw bɛna o bɔ an na bilahi n'an ka dugawu minɛ na. Sangare. Siga t'o la. Cɛw an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ayiwa. Ninnu ye kelen ye fara yɔrɔ t'u la. Wallahi. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ sirifiw fara i bɛ jarima kɔnɔ ala tɛ yafa i ma. Tiɲɛ don. Ala bɛɛ t'u ye kelen ye. Siga t'o la. Mais ne ye kabako dɔ sɔrɔ o kabako dɔ ye jumɛn ye. Mɔgɔ dɔ b'a fɔ k'ale bɛ Cheikh fɛ k'ale tɛ Cheikh Amala fɛ. T'o bila yɔrɔ dɔn. Kabako. Dɔw b'a fɔ k'ale bɛ Cheikh fɛ k'ale bɛ Cheikh Amala fɛ mais k'ale tɛ Ayidara fɛ. Ayidara tɛ sirifi ye. Ne t'o bila yɔrɔ dɔn. Kabako. Ne t'o place dɔn. O place yɛrɛ ye min ye lahara ne t'o place dɔn. Siga t'o la. Parce que o kabako da ye o kabako da ye. Ni silamɛ ɲagamina k'a fereke mɔgɔ ne tɛ se k'a dilan bada ni ahlubɛtiw tɛ. Wallahi siga t'o la. Siga t'o la. Ni silamɛ de warawalala silamɛ bɛ n'a fɔ mansin gari n'a da tununna ni garitigi yɛrɛ ni tayiri fɛ ni sɔrɔ man di fiɲɛ dɔ fɛ dɛ. Siga t'o la. Nka n'a ɲɛ sɔrɔla sa k'a walaka an bɛɛ bɛ s'o la. Wallahi. Bon silamɛya damana tunu ni sirifiw tɛ maa tɛ se k'a da ye. Tiɲɛ don. A da yelen sa. Awa anw bɛ sɔrɔ ka don a kɔnɔ k'a sama ka taa sa wuruuru. Siga t'o la. I b'a fɔ ko nin y'a datigi yɛrɛ ye. Wallahi. K'a sɔrɔ a tigi yɛrɛ de y'a dayɛlɛ. Tiɲɛ don. A da tunu ni Ayidara de nana a dayɛlɛ. A tɔgɔ ye Zamzamiyu. I banna la i kɛra a fɛ. Ayidara tɔgɔ ye ko wadibigiya manzini. Tiɲɛ don. Ala ka yamaru. O don. Ale ye tura kelen sisan ŋɛɲɛkɛ ye. Tiɲɛ don. Ale ka turadenni sisan murutilenw. Olu bɛ ka silamɛya waa fara. N'i y'u ye tabalitala i b'a fɔ ko non ko olu de ta ye silamɛya ye. K'a sɔrɔ Ayidara de y'a da n'o kuma da la an tɛ foyi ɲɛ dɔn. Siga t'o la. Anw ye fiɲɛ dɔw ye. Ale de ye ɲɛtigi ni tɔrɔsitigi ye. Tiɲɛ don. Kurantigi kɔni. Wallahi. Mais n ka mɛn yɔrɔ min ma sisan. A ɲɛfɔ. Ayidara nana ni baya min ye. Ka n'a dayɛlɛ. Parce que n y'a f'i ye n ko Ayidara nana n'a ye kuma dɔ de don. N'o tɛ a bɛ kuranɛ de kɔnɔ. Tiɲɛ. Bukari y'a fɔ Muslim y'a fɔ Abu Dawud y'a fɔ Tirmizi y'a fɔ kɛlɛ t'a la. Siga t'o la. Hali ni baya kun ma kɛ foyi la ni mɔgɔ dɔ kun y'a kunkolo ja ka nin fɔ ten. Hakilitigi ni kodɔnma ni yɛrɛ dɔnna danbetigi man ka baya kɛlɛ. Ayi abada. Kuma min b'a kɔnɔ o kama. Wallahi. Kelen. Mais e k'a filɛ n tɛ fila fara Ala kan. Ayidara ka mɔ la. Foyi. N'i ye fila fara Ala kan ou bien Ayidara tɛ se ka filɛ wa. Ayi abada. N tɛ suyɛni kɛ. Ayidara ka mɔ la. A ka foyi. N'a ye suyɛni kɛ Ayidara ka mɔ la. Foyi. N tɛ jɛnɛya kɛ. Ayidara ka mɔ la. Foyi. N tɛ mɔgɔ faga. Ayidara ka mɔ la. Foyi. N tɛ jaba kɛ. Ayidara ka mɔ la. Foyi. Ni kira ye n bila baara min na n b'a kɛ Ayidara de ye kira ye yan. Abada. Ayidara ka mɔ la. Foyi. Nin ye kabako de ye sa o. Wallahi. Mais Ayidara ka fɛn tɛ baya la a bɛ ka n ka tulo bɔ ko ka baya kɛ ja kun ye an yɛrɛ ka lafiya ko ye o. Tiɲɛ don wallahi. Mais an ka lafiya ɲinibaa bɛ ka nɛni an fɛ k'o dɔgɔya an fɛ k'o nɛni ka kumajugu bɛɛ fɔ o ma an fɛ. Est ce que an mago bɛ Ala la wuli. Abada. I bɔra a nɔfɛ. A bɔra ten an ka taa. Tɛmɛ ɲɛmisɛn.
akenda fabina babina bidoga dogo Chendo. jamana ngone ya Wallahi. mo ni tugure chena ni che ina kele galo fe na fugi ni kele wa kele bae korashi tigi yere de ni kele billahi samari kafri tisida sigatola nga minu ngoko lu be misri kono sella olu ni mo tu che olu ni doya ka mo ko shuka blela wallahi kabako mudo la fana kina komite ala fe wallahi ne wele do ke malla mane rajola na ka wele kele ke jama warola ngonna astora ni ali sare kunde islameo na anga nere ke chrétien wal ma ngane ke boli sona re na ngon nga bare ni ni mal islamo mo go be islameo ka tanyela mal islamo mo ngane fere do ka ne tubiya wallahi kaka sabu ba do courage bene la islamia deme hal ni islamé adoni bene la islamia deme hal ni islamé olu kan nga faranyo nga sa obi se ne soro chode ka islamé o kenu mo go islamia ka nyata wallahi sigatola parce que kire dona kire muso do furu de do ka tubi kama chendo kire duro talike mo do ka tubi kama kire jere nyame do na volo do ko pour que mo do ka tubi bene mal islamo ma saka fere do tige ne la ka ne tubi o ko do ko mal islamo be fa islamia bi wol man ne islamé mun mu gure lo islamé lu islamé wallahi sari nyanye parce que ne kara kafiri ay mi islamé re kan nga fere ke kan du chendo menne ma sako fere ke o ko ke re te fuila wol me te fe islamé ka tani sara temen ami kele kan do ya wallahi jip ma ju be fu sigatola ni yalla internet ga sa kashe ti do be karamo ke do wajuli ke kan fanne kan banne kan ne ka se digere la ay ne dane ka ne hakli taala ko kara kira do la Allahu akbar sama kira do ay ne ni do kene la kabe ala kanda madul ko me ko kara mo do la je ko Allahu akbar yo ni ya fo aw nyana bi ko ne ni do kara ne la ko maga haidara la do ko ko ya chendo me che ne ni ka ki kale qur'an ne ala la ko ne jena ga nyara wulu bala Allahu akbar o fara idara ma abada o fara kila mo wa afara ko kila ni mo do ye kila o funni nati me amma fo ma shi mo mali ko jebe ko mo jara ba fe ni nete sigatola parce que ni o fodro mo be tu ka ciula ko wallahi mo ti no do ko re me che kale qur'an ne ala bala kasati be sirbillah internet ka ani ajo sula chendo mene ajabi ni mwenya wala telefoni na ka fuka bakana woni ga kasati me ali sagare ne ni anyana ko sube jade adaka awama agonne radio ngonne radio ali sagare tete mawga wallahi ni daga ni jabi ko ko futani wallahi chendo bani chefudi ni acteri adaka do aywa ayi kale qur'ana na kasati na ko kuma labala ko ne ale jabi ko ay dara doga musumina ala ko ni ale jabi ka be na no dossier ibara mago mina sida ina jabi sida abina haydara ndini sida ka fuko ne ajabi mi ko da to haydara ndini wallahi ma fasda ko ali kele ga jabi ke ko da to haydara ndini na chendo sigatola fo ye politique américain nyai ni ndadi don ba mais ya nyini ga ko ne ba muso be mini sida ato yoro do ni ko ko de wallahi ani nini kamali karamo be nini ngane tade ani tandogo ma de njamuni ndogo ka je kuma be fu kaba sida sani yalla internet ga kasbe kaba ko me ala biga yere wole karamo min ga kalande o karamo wala mallaya kallamo mallaya o karamo tarasa jamana wala hiji se be sadola chendo ande mo to ko fode o karamo yere wala ya kassa mali wara mo jati masbere klikli wallahi sigatola mano ga kalande yinne do ni o jabi do kalande ka fsani wallahi sigatola yamaru ay sabali aywa inna allah ma sabiruna wallahi ga boyni ala ga karama da mo ga min saballa sigatola salama nga barake de aywa ba mo islamia che mini aka dugula ni che ti bi che de ni che aka dugu bi kele chendo sigatola era foti bulula ni dugu mi kele do ti chenga che yamaru kabla bi kele bi ble kele na do bi dese ka tno muso ko ka sele mo fuike wallahi sanare nute ne ka fanti jene yake ma jene yake ma shoni ke ma namara ke ma java ke ma fo ala kota ka soro galodo ma fo kira kota ka soro galodo ma parti défend ma mo doya me ne kele goy mu yena aywa teme ne kele goy me sanare me ngo do telephone jini mo fe jamana wala la ko ne sere ko alefa chendo yafo ne sere dro avion ya njiga airport la non do airport ko ne nga passeport we nga mo yira famon na katimi
famakɛ ni ka passeport minɛ ne la ka taa y'a fɔra ye ko ne sera ko ale faga kabako b'u ka fɛɛrɛ ɲini sisan ka ne faga cogo ɲini ala ye ne bɔ ne bɛ ala fo wallahi mais hali ne tora o la silamɛ ne bɛ min fɔ a y'o minɛ lahara an n'a garanti bilahi tiɲɛ don ne ɲɛ bɛ n kaburu la diɲɛ ɲini tɛ wallahi bonya ɲini tɛ ayi tɔgɔ ɲini tɛ abada nafolo ɲini tɛ ayi yɛrɛ yira tɛ abada nka ne bɛ min ɲini aw fɛ su na jamakulu min bɛ yan n'a bɔra yan n'a taara da so a y'a fɔ ala ye ko ala kamalenni dɔ b'an fɛ yan su in na a tɔgɔ ye ali a ko a bɛ fɛ ka silamɛya dɛmɛ ala wa n'o de ye tiɲɛ ye a dɛmɛ ayiwa n'o ye tiɲɛ ye n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ ye ala kana ne dɛmɛ fiyewu fiyewu Allahu akbar walahi walahi suma talahi ne mago bɛ diinɛ in ka jɔ tiɲɛ don siga t'o la karamɔgɔbaw ye baara min kɛ ne tɛ fɛ sɛgɛ ka kɛ foyi ye sa wallahi o man ɲi o man ɲi olu taara ta ka taa ta ka taa ta ka taa ta ka ɲani ka ɲani ka ɲani ka ɲani tiɲɛ don ka bonya sɔrɔ mais o mago bɛ bonya na k'a sɔrɔ a ma ɲani o ti ɲa Sangare kabini ne wolola kabini ne ye baara in daminɛ wajibi diɲɛ jamana bɛɛ diɲɛ dugu bɛɛ ne ma deli ka mɔgɔ sɔrɔ ne mago bɛ maa min na ka diinɛ dɛmɛ ne ma deli k'o sɔrɔ Allahu akbar munna ayiwa c'est-à-dire ni ne ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ ne fɛ ne bɛ mɔgɔ sɔrɔ o yɔrɔ la min b'o de ba ne la kabako wa ne y'a sɔrɔ ne bɛ tɔgɔ ɲini na jamana in kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ ɲama ne ye tɔgɔ sɔrɔ sa tiɲɛ don siga t'o la ne ye dugu dɔw bɛɛ don ansaru la dugu dɔw bɛɛ dugu kelen a mɔgɔ bɛɛ tiɲɛ o kɛra ka ansaru biro sigi ka ansaru siège jɔ a ma ban dɛ ka madrasaso jɔ o dugu la bi alhamdulillah fo karamɔgɔ Hayidara denw bɛ taa ala ka diinɛ bara ci o dugu la k'a sɔrɔ bayaden cɛ kelen kun de ye dɔgɔtɔrɔ bura kan ka taa e y'o mɛn arajoso la mɔgɔ dɔ da wa abada ale sara ka ɲuman kelen ti fɔ a ka juguman kelenw de bɛ ka n ɲini nka juguman ma ye fɔlɔ o de y'a to wajibi ma dabila fɔlɔ Allahu akbar ni juguman kelen sɔrɔ la don min a tɛ ne mankan mɛn o kɔfɛ ala k'an kisi o ma ami ne ka ɲuman de bɛ ka n ɲini k'o don bɔgɔ la ne bɛ ɲuman kɛ jɔnni kama ala tɛ tiɲɛ don ala de bɛ ɲuman sara a ka ɲi sa wallahi baro ne ta tɛ alijinɛ ye e ta tɛ jahanama ye an ka baara da kan dɔrɔn ayiwa o la n delila k'a f'i ye siɲɛ caman ko n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ ta ye jahanama ni alijinɛ ye ala ko ne tɛ si a la siga t'o la parce que ni mɔgɔ dɔ ye ne magotu cɛ o ɲɛ sisan o bɛ sin ka ne tɔgɔ jɔsi ka bɔ alijinɛ kɔnɔ wallahi siga t'o la mais alijinɛ ye ala ta de ye wa a b'an dɔn dɛ tiɲɛ don a b'an dɔn n'i ye fɛn wɛrɛ yɛrɛ i tɛ min ye ala y'i dɔn dɛ wallahi o i tɛ sa fiyewu f'a k'i bila malo danga kan Sangare o la ne ko waati bɛna tiɲɛ dɛ tiɲɛ don siga t'o la ma mina mɔgɔ t'i fɛ kana ɲini k'i yɛrɛ su la sa ayiwa fara ɲɔgɔn kan ayiwa ma mina mɔgɔw ko i tɛ silamɛ ye kana f'i ye silamɛ ye a t'o cogo la waati b'i ka silamɛya dɔn wallahi n'u ka muso kalifa la n'i ma kɔnɔ da olu la ɲama i na kɛ hɔrɔn kɔni ye siga t'o la n'u ye wari d'i ma n'i ma tiɲɛ i na kɛ hɔrɔn ye tiɲɛ don n'i tora o cogo la n'a fɔ ko cɛ ye silamɛ koyi o tila k'o fɔ mais n'i ko i bɛ silamɛya lakale n'i ye cogo ni ye a bɛ kɛ baara ye wallahi tiɲɛtigiw sɛgɛnnen don ni cɛ o cɛ ye tiɲɛ minɛ nkalon b'i tɔɔrɔ tiɲɛ don siga t'o la ɲɔrɔ karamɔgɔ ko ten wallahi Ibrahima Niasse ko k'u ye kuma jugu bɛɛ fɔ ale ma ko fɔ n'a kɛra kuma kelen ye ayiwa ko k'a fɔ Niasse i kɔnɔma don k'u m'o dɔrɔn fɔ n'o tɛ k'u ye kuma bɛɛ fɔ Allahu akbar Niasse ye kɔnɔ ta komi cɛ tɛ kɔnɔ ta kuma caman kuma caman k'o da kan dɛ ayiwa ala kɔlɔsili ka di ala bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ wallahi Niasse ko k'u ye kuma jugu bɛɛ fɔ ale ma ko fɔ Niasse i kɔnɔma Allahu akbar o tuma n'i y'o lajɛ dɔrɔn i b'a dɔn ko silamɛya ni ɲani don siga t'o la gɛlɛya minnu ni tɔɔrɔ min bɛ d'an kan an k'a ku ayiwa Marija n'a ka jama tɔɔrɔ mana d'a kan a y'a ku ayiwa ɲani mana d'a kan a y'a ku ayiwa n'u y'a fɔ aw ɲɛna a y'a ku n'u ko a ye tɔgɔ ɲini a y'o ku ayiwa n'u ko a ye muso ɲini a y'o ku n'u ko a tɛ dɔwɛrɛ la a ye jɛnɛya ko a y'o ku a y'o mɔgɔw to yen wallahi mɔgɔw tɛ jurumu sɛbɛ mɔgɔw tɛ baraji sɛbɛ abada mɔgɔw ta tɛ alijinɛ ye mɔgɔw ta tɛ jahanama ye mɔgɔw ta tɛ ala ye mɔgɔw tɛ garisɛgɛw tila fiyewu ala de bɛ nin bɛɛ kɛ a ye mɔgɔw to yen a ka ala minɛ ayiwa a ka wasa don an ka sarifikɛ la Asayidi Sharifu Usmani Madani Hayidara Zamzami y'u ko don Maki y'u ko don Madani y'u ko don wallahi cɛ min nana an gala cɛ min nana lafa diinɛ bara ciba malidenw jigi sigiba farafinya bilaba valeur la le guide spirituel des croyants du nom de Asayidi Sharifu Usmani Madani bani ma fo ano ka kan an ka jigi da ale kan ayiwa jigiw tɛ tiɲɛ fiyewu jigiw tɛ tiɲɛ dɛ siga t'o la n'o tɛ
an se kana moriya la sa wallahi o kɛra ne tɛ an se kana tɔgɔ ɲini na sa siga t'o la an se kana jama ɲini la Tiɲɛ don. an mago bɛ tiɲɛtigiw de la sa wallahi wallahi tiɲɛtigiw bɛ jamana kɔnɔ siga t'o la kelen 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 wallahi don dɔw kɛra Hayidara n'a ka denbaya bɛ tile kɔn na jamana in kɔnɔ yan don dɔw kɛra a bɛ taa si kaso la jamana in kɔnɔ yan Tiɲɛ don. a ye mun kɛ ayiwa an ma jɛnɛya kɛ Ayi. an ma sonyani kɛ Abada. an ma mɔgɔ faga Ayi. o taara kaso la cogo di ayiwa ayiwa ko tiɲɛ fɔra wallahi n'i tugura o kɔ n'i nɛnina k'i dɔgɔya i ma fa fɔlɔ i tɛ Ala fo wallahi kan ka Ala fo donc an kan ka Ala fo tɔɔrɔ ninnu kan an kan ka Ala fo ɲani ninnu kan o ka kan an kan ka Ala fo gɛlɛya ninnu kan wallahi n'a bɛ Ala fɛ an na ɲani an na tɔɔrɔ siga t'o la kuma bɛ laban min kan a ɲɛfɔ an ka ɲɔgɔn minɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma ayiwa an ka hinɛ ɲɔgɔn na o ka kan n'o kɛra an mago bɛ minɛ jamana in kɔnɔ ani diɲɛ kɔnɔ o bɛ ɲɛ sɔrɔ Tiɲɛ don. n'an ma yafa ɲɔgɔn ma n'an ma ɲɔgɔn minɛ Ala tɛ yafa ma wa Ala t'a minɛ Ala bi Ala ka hɛrɛ k'an ye amin mɔgɔ wɛrɛ tɛna jamana in yɛrɛ jɔ n'an yɛrɛ tɛ dɛ Tiɲɛ don. an ka ɲɔgɔn minɛ jamana in ka jɔ ayiwa an ka ɲɔgɔn minɛ duguw ka jɔ o ka kan aw minnu bɔra dugu wɛrɛw la ka n'a sigi Jarala yan a ye ɲɔgɔn minɛ ayiwa an nakun tɛ fadenya ye ayi an nakun tɛ kɛlɛ ye abada a y'a se ma kɛlɛw la a y'a se ma mankanw na an n'a mɛ ɲini de la Tiɲɛ don. an jigi sigi mɛ ni aw ye nka an n'a mɛ ɲini na bugudaw la wallahi a y'a se ma fɛn na ayiwa min t'a bɔ a ye sira la sangare walasa ɲinini ka se ka ja walasa ɲini fɛ ka se ka sɔrɔ o ka kan an ka dugawu bɛ bɛɛ ye siga t'o la an bɛ dugawu ɲini bɛɛ fɛ ka kan n'a y'a sɔrɔ bayakɛla bi yan o ka na an ka saba ka waati min dira ma o banna Tiɲɛ don. batigiw yɛrɛ banna fana siga t'o la ni bayakɛla bɛ yen layidu wɔɔrɔ kolocolo jo kuranɛ fɔngɔni layidu siyɛn kɔrɔni wallahi ala ko kuranɛ kɔnɔ layidu in ye wɔɔrɔ ye Tiɲɛ don. baya a tali ye wajibi ye silamɛ ɲuman bɛɛ kan siga t'o la ni mɔgɔ bɛ yen min bɛna a ta ta layidu wɔɔrɔ siga t'o la a tɛ dɔwɛrɛ lajɛ dɛ n dɛ ne bɛɛ bannen an ka sɔnna ta baya layidu wɔɔrɔ taba bɛ yen wa baya n'a taba tɛ an bɛ segin an daw kan ayiwa ka kan n'i ye min fɔ a bɛɛ bɛ jɛ ka segin o kan ayiwa ashhadu ashhadu an la ilaha ana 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 la ilaha ila Allah ila Allah wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallim nti fila fara alaka nti shoni ke nti jeneke nti namara ga sekoro ndaka mulko nti nde faga ni kira Muhammadu imla barin ma min Allah balidu mbake ni kira Muhammadu imla barin ma min Allah balidu ya rabbi Allah ka andame آمين. صلى الله عليه وسلم. صلي. لا غدو منه. بكره فلان